Alamisa joué kalo kileta samba fila ani mugan ani duuru DMS-TV tiɲɛna muso aw ni ce aw ni ɲantuma a y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tannu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kanni n'a carilen ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 8 san 2025 o kɔni ye dankari an ka Mali jamana kɔnɔna na avion présidentiel ale ni équipement militaire policier komi yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na o ye dankari ni policier yɛrɛ kɔni na an ka Bamako cour d'assises ma yɛrɛ kɔni maa minnu ɲagilen don avion présidentiel ale ni équipement militaire ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ni maa ninnu yɛrɛ kɔni kan ka kaso min kɛ n'u kan ka wari min yɛrɛ kɔni sara an ka kiiri tigilamɔgɔw u y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni walawala an ye maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ k'olu bɛ u si kaso kɛ dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna san 10 kaso kɛ u bɛ tila ka wari yɛrɛ kɔni sara jamana ye fɛnɛ an ka procureur général wagati tɛmɛnenw na ale kun ye laɲini kɛ an ka jamana kiiriko maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko min ye an ka Mali lafasali minisiri kɔrɔ ye ni o ye Sumeli Bube Mayiga yɛrɛ kɔni ko ni maa kofɔlen ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale yɛrɛ kɔni fatura ko nka a ye fɛn minnu yɛrɛ kɔni sonyɛ jamana yɛrɛ kɔni kunna ko a ka denbayaw yɛrɛ kɔni bɛ ka u mago ɲɛ o fɛn ninnu na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na procureur général ale kun ye laɲini kɛ an ka kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ ko ka Sumeli Bube Mayiga ale yɛrɛ kɔni taara ne ka nafɔ ma fɛn minnu to a kɔ ko Mali autorité yɛrɛ kɔni ka olu minɛ o la nka min yɛrɛ kɔni an ka kiiri tigilamɔgɔw ye olu fɛnɛ y'u ka décision ta ne ka ɲɛsin procureur général ka nin laɲini ma an bɛna da se o fɛnɛ ma ne ka olu walawala aw ye kunu araba juillet kalo tile 9 san 2025 tile ka diridiri yɛrɛ kɔni fɛ ko muso dɔ ni ale yɛrɛ kɔni ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale kɔni jiginna ka bɔ telimantigi kɔfɛ ni ka i fili 3e pont yɛrɛ kɔni ji la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka muso kofɔlen ka ale su yɛrɛ kɔni ɲini ji la ni ka a labɔ ko nka o sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u ma kofɔlen yɛrɛ kɔni su ye fɔlɔ ka sanga ni an ka sanfɛ ekɔliso karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka syndicat ka grève ko yɛrɛ kɔni min daminɛna tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 7 san 2025 min ye SNSP ni o ye an ka sanfɛ kalanso yɛrɛ kɔni ekɔli karamɔgɔw ka syndicat olu ka secrétaire général yɛrɛ kɔni bɔra ni ka an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ɲaki kosɛbɛ kari tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2025 ka da kan ko ɲɔni olu ka grève kofɔlen yɛrɛ kɔni bolo la u ye préavis de grève yɛrɛ kɔni bila an ka Mali kalanko autorité yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la ko nka kabini olu yɛrɛ kɔni bila fo ka grève in daminɛ min ye an ka Mali autorité u ma jaabi kɛ ni ka ɲɛsin olu ka laɲini nin yɛrɛ kɔni ma wari de kɔni senfɛ u bɛ critique caman kɛ ni ka ɲɛsin sanfɛ kalanso autorité yɛrɛ kɔni ma ka da kan k'olu yɛrɛ kɔni tɛ ka jaabi kɛ ni ka ɲɛsin ekɔli karamɔgɔ ninnu ka nin grève kofɔlen ninnu ma Ukraine ka armée de l'air maaw bɛ laseli kɛ kunu araba juillet kalo tile 9 san 2025 ko tarata su juillet kalo tile 8 ni ka don araba kɔnɔna na juillet kalo tile 9 yɛrɛ kɔnɔ ko Rusi kabini Ukraine ni Rusi ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni daminɛna a ye attaque ba minnu kɛ nin don kofɔlen su ni ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma ko kabini kɛlɛ yɛrɛ kɔni daminɛna o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ Ukraine ka armée de l'air maaw ka kɔrɔfɔ la ko Rusi ye drone 728 ale ni missile 13 yɛrɛ de kɔni fili ka taa Ukraine jamana kɔnɔna na wale min kɛra sababu ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don Ukraine ka région caman yɛrɛ kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na san caman policier sɛgɛn ni a ɲaniw yɛrɛ kɔni kɔfɛ tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 8 san 2025 an ka Bamako cour d'assises ma olu kɔni u ka verdict ye avion présidentiel ale ni équipement militaire policier ko yɛrɛ kɔni ta fanfɛla la kumaɲɔgɔnya caman yɛrɛ kɔni tɛmɛlen an ka Mali kiiriko ma olu ye u ka condamnation yɛrɛ kɔni kɛ i n'a fɔ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun kɛmɛ ni ka ni policier yɛrɛ kɔni baniko baaraw kɔnɔ cogoya min na de ko Maranbɔre Fili Sisoko ni ale an ka Mali sɔrɔ ko minisiri kɔrɔ yɛrɛ kɔni ye wagati min avion présidentiel ale ni équipement militaire fɛn yɛrɛ kɔni bɛ san an ka kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ale condamné san 10 kaso kɛli la ale ni k'a ka 100,000 fɛnɛ sara Maranbɔre Fili Sisoko ni kun ye a san 4 de ale datugulen bɛ kaso la an ka Mali autorité bolo o san 4 bɛ bɔ a ka san 10 kaso yɛrɛ kɔnɔna ni o kɛra ale yɛrɛ bɛ na san 6 kaso de kɛ
o b'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ bɔ san 2021 nata in de la. Colonel Major Nuhu Dabitɛw ale condamnera san 7 kaso de kɛli la ale ni 60 sarali la. O b'a yira k'a fɔ ko Colonel Major Nuhu Dabitɛw ale kɔni bɛ bɔ kaso la san 2022 nata in de la. Verdict yɛrɛ kɔni na accusé 2 bɛ yen an ka kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna ni maa nin labila ka d'a kan ko procès ko in baara k'a daminɛ na fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko dalilu yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ min y'a yira k'a fɔ ko ni maa 2 ninnu yɛrɛ kɔni sen donna o kow la. O maa 2 ninnu ye jɔn ye? O ye Mustapha Darabo ale ni Mahamadu Kamara yɛrɛ de kɔni. Ko ni maa 2 ninnu bɛ labila ni ka bɔ kaso la ka d'a kan ko in yɛrɛ kɔni na ko u nɔ ma ye foyi la. Avion présidentiel ale ni équipement militaire dossier ko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na mɔgɔba 5 yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu ka jugement kɛra ka sɔrɔ u kɔni tɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Ka d'a kan ni maa 5 ninnu yɛrɛ kɔni kabini nin ko in daminɛna olu bolila ni ka Mali jamana yɛrɛ kɔni bila. N'a ta o ta juge yɛrɛ kɔni u ka kiiri tigɛ ni ka ɲɛsin ni maa 5 ninnu yɛrɛ kɔni ma. Ko wa min yɛrɛ kɔni ye mandat d'arrêt international ye o kɔni bɛ ni maa 5 ninnu kan. O b'a yira k'a fɔ ko n'u yɛrɛ kɔni sera jamana min kɔnɔna na a wajibiyalen don o jamana autorité maa ninnu yɛrɛ kɔni fɛ u ka mɔgɔ ninnu minɛ ni ka u di Mali autoritéw ma. O maaba 5 minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'u olu yɛrɛ kɔni condamné la ka sɔrɔ u tɛ Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko maa 5 ninnu condamné la si kaso kɛli yɛrɛ de kɔnɔna na. O maa 5 ninnu ye Amadou Bayiba Kuma ale ni Nuhu Kuma ni maa 2 ninnu yɛrɛ kɔni ye maaw ye ni affaire ko yɛrɛ kɔni ta fanfɛla la olu yɛrɛ de kɔni ko ɲininen dɔ kosɛbɛ. An ka ministre kɔrɔ Mustapha Ben Barka ale fɛnɛ condamné don si kaso kɛli la nka bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi ni maa kofɔlen tɛ Mali jamana kɔnɔna na. Mohamed Kanyasi ni ale ye homme d'affaires ye wa a yirala k'a fɔ ko ni maa in sen donnen don kosɛbɛ dossier ko 2 nin yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi ale fɛnɛ bolilen don ni ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na. N'a ta o ta ale yɛrɛ kɔni condamné don si kaso kɛli la an ka Mali autoritéw fɛ. Ale ni Soumaïla Jabi ni maa 5 yɛrɛ kɔni de condamné don an ka Mali autoritéw fɛ si kaso kɛli la. An bɛ hakilina jigin ko kura ye ko ni maa 5 si tɛ Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa min ye mandat d'arrêt international o kɔni bɛ maa 5 yɛrɛ kɔni kun kan. Ni u kɔni nana jamana kɔnɔna na wagati o wagati ni maa 5 ninnu u bɛ na u ka si kaso yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana kɔnɔna na. Ni kɔni de bɛ dankari ni procès ko in yɛrɛ kɔnɔna ni o ye avion présidentiel ale ni équipement militaire ko yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na a bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ ni jugement ko ninnu bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na. Jugement yɛrɛ kɔni baara kɔnɔna na accusés sɛgɛnna cogo min Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɛgɛnna o t'o kɛli la ka d'a kan a bɛɛ lajɛlen kun ka laɲini de ye ka ko in tiɲɛ yɛrɛ kɔni dɔn nka an ka Mali kiiri tigilamɔgɔw olu kɔni filɛ ni ka condamnation minnu yɛrɛ kɔni kɛ nin o kɛra sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw lafiya kosɛbɛ ka d'a kan a y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko an ka Mali autoritéw min ye yuruguyurugu ye ale ni foroba nafolo suɲɛni yɛrɛ kɔni ye maaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la État ka baarakɛlaw yɛrɛ kɔni fɛ ni y'a yira k'a fɔ ko autoritéw tɛ jɛn ni a ye wa a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ k'ali n'a sɔrɔ i ye kojugu kɛ Mali jamana kɔnɔna na i bolila ni ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na ka taa yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na hali k'i to o yɔrɔ wɛrɛ in na Mali autoritéw olu kɔni bɛ i ka kiiri tigɛ a mana kɛ wagati o wagati ni e kɔni seginna ka na jamana kɔnɔna na i kan ka ɲangi min yɛrɛ kɔnɔna na i bɛ na o baaraw kɛ jamana kɔnɔna na. Wagati tɛmɛnenw na an ka Mali procureur général ale kun ye laɲini kɛ tribunal maaw yɛrɛ kɔni fɛ ni o yɛrɛ de kɔni kun ye ko an ka Mali lafasali ministre ko kɔrɔ n'o ye Feu Soumaïla Boubèye Maïga yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen fatulen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka procureur général ale kun ye laɲini kɛ tribunal maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko Feu Soumaïla Boubèye Maïga ale yɛrɛ kɔni ka fanga kɔnɔna na k'a ye nafamafɛn dɔw yɛrɛ kɔni suɲɛ jamana kunna ko nafamafɛn ninnu an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Soumaïla Boubèye Maïga maa minnu bɛ ale yɛrɛ kɔni tiɲɛ ta an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko olu bɛ ka u mago ɲɛ jamana ka nin fɛn suɲɛni nin yɛrɛ kɔnɔna o ko olu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na procureur kun ye laɲini kɛ tribunal maaw fɛ ko k'a wajibiya yɛrɛ kɔni Feu Soumaïla Boubèye Maïga ale taara ni ka nafolomafɛn minnu to a kɔ ko ka o yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen minɛ a la ale ni ko ka nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka tiɲɛta la k'u wajibiya yɛrɛ kɔni juru dɔw yɛrɛ kɔni bɛ Feu Soumaïla Boubèye yɛrɛ kɔni ka na ko o maa ninnu ka o fɛn ninnu sara. Procureur général ka laɲini min yɛrɛ kɔni kɛra tribunal maaw yɛrɛ kɔni fɛ o kɔni bɛ kɛ komi hokumu kɔnɔna na o de ye affaire ko dɔ ye min kɔnɔna na a kun yiralen don k'a fɔ ko Feu Soumaïla Boubèye Maïga yɛrɛ kɔni ale ye fɛn dɔw suɲɛ jamana kunna k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka denbayaw yɛrɛ de kɔni bɛ ka u mago ɲɛ o fɛn ninnu de la ko ale de kɔni na procureur ale kun ye laɲini kɛ tribunal maaw fɛ ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka an ka nin lafasali ministre kɔrɔ ye k'ale ka nafamafɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ a la ka da o kɔrɔfɔ la ko fɛn ninnu tila bɛɛ jamana ka
fɛn suɲɛnenw de ye. Nka tribunal ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u tɛ sɔn ka procureur général ka laɲini yɛrɛ kɔni sabati. U ka kɔrɔfɔ la ko an ka jamana droit pénal yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni maa dɔ yɛrɛ kɔni accuselen don fɛn dɔ la ni o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni fatura min yɛrɛ kɔni ye k'a fɔ ko a ka tiɲɛ walima a ka nafamafɛn minnu yɛrɛ kɔni mana to a kɔfɛ ko ka olu yɛrɛ kɔni minɛ an ka droit pénal kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko yamaruya yɛrɛ kɔni tɛ mɔgɔ bolo ni ka o ko kɛ. Wa tribunal maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko o sariya ko in yɛrɛ de kɔni ko hukumu kɔnɔna na olu tɛ se ka yamaruya di procureur général ma min ye Fɛyi Sunbɛli Bube Mayiga ye ka o kɔni ka nafamafɛnw minɛ a ka somɔgɔw la. Ko n'i kɔni ɲakilen don fɛn dɔ la misaliya la e ɲakilen don k'a fɔ k'e ye furuba nafolo yɛrɛ de kɔni suɲɛ walima ko i ye jamana ka nafamafɛn dɔw yɛrɛ kɔni ta ni ka olu kɛ i ta ye yɛrɛ kɔni ko ni saya yɛrɛ kɔni donna ko la ka ban min ye o affaire ko yɛrɛ kɔni o ko bɛ jɔ yen nɔ. Tribunal maaw ka nin verdict yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka dankari procureur général ka laɲini na ni o kun ye ko Fɛyi Sunbɛli Bube Mayiga ko ka ale ka nafamafɛnw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen minɛ a la ale ni ko fɛn dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ a kan k'o wari sara ko wari sarali ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu bɛ Sunbɛli Bube Mayiga ka tiɲɛ yɛrɛ kɔni ta ko k'a wajibiya o maa ninnu ka o sara yɛrɛ kɔni ni kɔni kɛra kunnafoni duman ye Fɛyi Sunbɛli Bube Mayiga ka denbayaw yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka u lafiya yɛrɛ kɔni. Araba tɛmɛnen juillet kalo tile 9 san 2025 muso dɔ yɛrɛ kɔni taara i fili 3e point na an ka Bamakɔ kɔnɔna na ni o ye Mali faaba ye o kɔni kɛra sababu ye ni ka maaw yɛrɛ kɔni jatigɛ kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Surtout ka kɔrɔfɔ la ko ni muso kofɔlen yɛrɛ kɔni taara i fili kilen ka dere yɛrɛ de kɔni na 3e point yɛrɛ kɔni na ko kabini ko in yɛrɛ kɔni kɛra a kɛra sababu ye ni ka bolimafɛntigi minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ pont sanfɛ a ye olu jatigɛ ko in yɛrɛ kɔni nana kuncɛ ni maaw yɛrɛ kɔni kelen u lakorilen de yɔrɔ in kunna yɛrɛ kɔni ni muso kofɔlen yɛrɛ kɔni taara i fili lahalaya min kɔnɔna na 3e point yɛrɛ kɔni na o ko yɛrɛ kɔni ma se ka ɲɛdɔn an fɛ kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan témoin yɛrɛ kɔni ka kumaw fɔcogow tɛ kelen ye ko in kɛra minnu ɲɛna o témoin dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko muso kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔra bolimafɛn dɔ de kɔnɔna na ni ka i fili ji yɛrɛ kɔni na dɔw fɛnɛ ka kɔrɔfɔ la ko a bɔra telimannitigi dɔ yɛrɛ de kɔni kɔfɛ ni ka i fili ji yɛrɛ kɔni na nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an tɛ se k'a yira k'a fɔ nin kuma filanin na min yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ nka autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baara kɛ a ko ɲɛw kan fɔlɔ situation ko yɛrɛ kɔni hukumu kan an ka Mali polisiw olu kɔni nana fɛɛrɛ latigɛ ni ka maa minnu tun bɛ fɛ ka taa ko in yɛrɛ kɔni ɲɛɲini fo pont kɛrɛfɛ la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu lasegin kɔfɛ ale ni ka se ka yɔrɔ in yɛrɛ kɔni lakana sabati joona an ka protection civile kabini ko in yɛrɛ kɔni kɛra olu wulila teliya yɛrɛ kɔni na walasa ka na sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ ji in kɔnɔna na walasa ka se ka muso kofɔlen yɛrɛ kɔni labɔ ji kɔnɔna na ko nka hali n'a sɔrɔ protection civile ma olu y'u cɛsiri kosɛbɛ ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na walasa ka se ka maa kofɔlen yɛrɛ kɔni labɔ ji la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni muso ye ale kɔni suma ye ji la fɔlɔ ko wa hali a tɛmɛna sira min fɛ an ka protection civile ma u ma se ka o ko ninnu si dɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɔlɔ muso in ye mɔgɔ min ye ale ni ko min nana kɛ sababu ye n'ale taara i yɛrɛ fili ji la yɛrɛ kɔni olu si ma dɔn fɔlɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nka an ka autorité maaw yɛrɛ kɔni ye layidu ta kɛ k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni boli nin ko ɲɛ kan walasa ni muso kofɔlen ale y'i fili ji in na lahalaya min kɔnɔna na ale ni ko min nana kɛ sababu ye n'a taara i fili ji la ka se ka o kow bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn don n'a nataw la ni an ka Mali autorité olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔfɛ ni jaabi minnu bɔr'u la n'u ye o ɲɛfɔ maaw yɛrɛ kɔni an fɛnɛ bɛ sigi ko kura ye ni ka na olu da aw tulo kan an ka Mali autorité hali ni SNESIP ni o ye an ka Mali sanfɛ école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka syndicat dɔ ye ninnu yɛrɛ kɔni ka baara de fɛɛrɛ tɔ bɛ ka juguya ni ka taga fɛɛrɛ kari tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2025 sanfɛ école karamɔgɔw ka syndicat yɛrɛ kɔni bɔra ni ka kuma u y'a yira k'a fɔ k'u kun ye préavis de grève ko min yɛrɛ kɔni fɔ ko grève in yɛrɛ kɔni nana daminɛ grève in daminɛna tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 7 san 2025 wa grève in yɛrɛ kɔni kun bɛ cɛ juma nata in na juillet kalo tile 11 san 2025 b'a yira k'a fɔ ko grève in yɛrɛ kɔnɔna na kɛ heure 144 kuntagala de kɔnɔna na déclaration dɔ senfɛ SNESIP maaw yɛrɛ kɔni ka secrétaire général ni o ye Alu Jara yɛrɛ kɔni ale bɛ dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ ko grève ko in yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na an ka Mali gouvernement maaw tɛ ka jaabi kɛ ni ka ɲɛsin olu ma ko a gouvernement maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka olu dalaɲini ni kumabaliya yɛrɛ de kɔni ye ka ɲɛsin olu ka grève ko in ma syndicat ka secrétaire général n'o ye Alu Jara yɛrɛ kɔni a ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ maa min ɲagi kosɛbɛ o ye an ka Mali sanfɛ kalanso
ministre yɛrɛ de kɔni ni o ye professeur Burema Kansaye ye. Alu jara ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna ko dialogue social min kun bɛ ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ko professeur Burema Kansaye ko kɔni bɛ ka o ko in saboter de. Sénégal man yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko komi yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka na ko in yɛrɛ kɔni tɔ bɛ tiɲɛ. O ye lettre officielle ye min yɛrɛ kɔni kɛra juin kalo tile 26 tɛmɛnen san 2025 sanfɛ kalanso ministère maaw yɛrɛ kɔni fɛ. Ni o lettre yɛrɛ kɔni kun sɛbɛnnen don ne ka ɲɛsin an ka sanfɛ kalanso directeur yɛrɛ de kɔni ma. Ko lettre kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sanfɛ kalanso école karamɔgɔw ka syndicat yɛrɛ kɔni kun ye préavis de grève min yɛrɛ kɔni kɛ. Maa min kun ye bolonɔ bila o préavis de grève in yɛrɛ kɔni sɛbɛn na. O kun ye u ka secrétaire général de ni o ye Alu Jara yɛrɛ kɔni. Ko nka u y'a ye k'a fɔ ministère yɛrɛ kɔni ta kɔnɔna na u ma Alu Jara sɛbɛn k'u ye Aliyu Jara yɛrɛ de kɔni sɛbɛn ko ka sɔrɔ secrétaire général tɔgɔ de ye Alu Jara ye. Syndicat ka kɔrɔfɔ la ko nin ye détail ye ni min yɛrɛ kɔni jate tɛmɛna kosɛbɛ. Ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ kɔni ko in ye dabɔ kama de ye. Ko wa ko in yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko autorité bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni ka syndicat yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ yɛlɛma k'o kɛ mɔgɔ kelen ka kɛlɛ yɛrɛ de kɔni. O ko yɛrɛ de kɔni na SNESIP maaw yɛrɛ kɔni olu tɛ kuma nɔgɔya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. U bɛ déclaration kɛ déclaration min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko olu y'a jateminɛ ministère ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ ka kuma ni tɔn min yɛrɛ kɔni ye o ye bonyabaliya ale ni menace tɔnw yɛrɛ de kɔni ye. Ko wa ministère yɛrɛ kɔni bɛ ka nin dabɔ a kama ka d'a kan a bɛ fɛ ka olu yɛrɛ kɔni la intimider ko min nana kɛ sababu ye ni olu yɛrɛ kɔni bɛna na u makun u ka nin grève ko in kan de. U bɛ sanfɛ kalanso ministère yɛrɛ kɔni ɲɛgi kosɛbɛ ko bɛ fɛ olu k'u makun grève ko in yɛrɛ kɔni ko kan ko walasa olu k'u makun o kan a bɛ ka fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ de kɔni latigɛ o dɔw yɛrɛ kɔni ko n'u ye wagati min yɛrɛ kɔni kɛ grève la ko ka o tigɛ ka bɔ u ka saraw la de. Ko sanfɛ kalanso ministère k'a dɔn k'a fɔ k'a ma olu ta baara la ko olu ka sara ko sanfɛ kalanso ministère tɛ o kow ɲɛnabɔ. Ko yɛrɛ de kɔni na ni ministère ye laɲini kɛ école directeur ninnu fɛ ko ka tigɛli kɛ ni ka bɔ olu ka sara yɛrɛ kɔnɔna na ko ministère k'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ ka a ka o baara in yɛrɛ kɔni kɛ sariya kɔnɔna na ka d'a kan ko ministère ma olu ta baara la wa olu ka sara ko a tɛ o fana ɲɛnabɔ. A bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko a yamaruya yɛrɛ kɔni bɛ maaw bolo olu ka grève yɛrɛ kɔni kɛ ko ko in bɛ an ka jamana sariya sunba yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na. O de la grève ko in yɛrɛ kɔni olu y'a kɛ sariya de kɔnɔna na ka d'a kan an ka jamana sariya sunba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a dagalen don maaw yɛrɛ kɔni i ka grève kɛ i ka laɲini dɔw ko la n'o u ma sabati. SNESIP maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko autorités b'a mɛn ni ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la olu ka laɲini dɔw yɛrɛ kɔni na ni o dɔw ye olu ka prime de recherche ko ye k'u tɛ ka sɔn hali u ka négociation kɛ o kow la ko ka sɔrɔ olu ka prime de recherche ko in yɛrɛ kɔni yamaruya dira olu ma décret présidentiel dɔ de la ko nka kabini o wagati fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi décret kofɔlen yɛrɛ kɔni tɛ ka labaara. Nka syndicat kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ti ko in yɛrɛ kɔni dan so la ko a bɛ se ka fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ sariya kɔnɔna na walasa sanfɛ kalanso école karamɔgɔw ka laɲiniw yɛrɛ kɔni ka sabati k'ale b'o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa olu ka laɲini ninnu ka se ka sabati de. Ko a b'a wajibiya an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni kan an ka jamana sous région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu ka sanfɛ école karamɔgɔw teretelen cogo min Mali fɛnɛ ka terete ten tɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Burkina Faso ale Niger ka sanfɛ kalanso école karamɔgɔw teretelen cogo min ka wajibi an ka Mali autorités kan u ka Mali école karamɔgɔw fɛnɛ traité o cogo kelen de la. SNESIP maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu mago foyi tɛ layidu ko yɛrɛ kɔnɔna bilen u mago bɛ kɛwalew yɛrɛ de kɔnɔna ko ka layidu ta u ye layidu minnu yɛrɛ kɔni ti mɛn n'u ti bɔ u sira yɛrɛ kɔni fɛ ko u ti jɛni o ko yɛrɛ kɔni bilen min ye olu ka prime de recherche ye ale ni examen la u bɛ baara min kɛ fo ka taa se u ka heure supplémentaire wariw yɛrɛ kɔni ma k'u b'a wajibiya autorité maaw fɛ nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen dafalen ka di u ma ko ɲɛ tɛ min yɛrɛ kɔni ye grève ko in ye k'u ti a dabila ni heure 144 yɛrɛ kɔni banna n'o y'a sɔrɔ laɲiniw ma sabati k'u bɛ tila ka dɔ fara grève in kuntagala kan ko kura ye. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Ukraine jamana kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen juillet kalo tile 9 san 2025 Ukraine ka armée de l'air maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ko tarata su juillet kalo tile 8 ne ka don araba kɔnɔna na juillet kalo tile 9 san 2025 ko Russie attaque ba kɛ ne ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma kabini Ukraine ni Russie ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni daminɛna ni o kɛra san 2022 fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi n'o ye san 2025 yɛrɛ kɔni ko Russie a ma deli ka ɲɔgɔnna farapo kɛ ne ka ɲɛsin Ukraine ma fɔlɔ. Russie ka nin attaque ba minnu kɛra ne ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ o dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Donald Trump n'o États-Unis jamana ɲɛmaa ye ale y'a yira k'a fɔ k'a bɛna kɛlɛkɛminɛn caman yɛrɛ kɔni bila ka taa di Ukraine yɛrɛ kɔni ma walasa Ukraine bɛ se ka i yɛrɛ lafasa
Russie ka attaqué ni yɛrɛ kɔni ko la. Ukraine ka armée de l'air ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Russie ye drone 728 ale ni missile 13 yɛrɛ de kɔni fili ka taa Ukraine jamana kɔnɔna na. Ko nka ni fɛnba ninnu bɛɛ lajɛlen filili la ne ka taa Ukraine jamana kɔnɔna na ko olu Ukraine yɛrɛ kɔni sera ka drone 711 ni minɛ. Ale ni ko missile 7 olu sera ka o fɛnɛ yɛrɛ kɔni tiɲɛ. Olu si ma se u seyɔrɔ la wa ma se ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni to Ukraine jamana kɔnɔna na. Ukraine ka source militaire dɔ yɛrɛ kɔni bɛ kuma a ko ɲɛ kan o y'a yira k'a fɔ ko Russie ni attaque min kɛ ne ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma ko attaque yɛrɛ kɔni tiɲɛni don Ukraine ka yɔrɔ 4 de la. Nka tiɲɛni don a yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu yɛrɛ kɔni na Ukraine ka nin source a t'i da se olu si ma ne ka o ɲɛfɔ. Ukraine ka nin source yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Russie ni attaque min yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma attaque in kɛra kosɛbɛ ne ka ɲɛsin région ma o de ye Volhynie région yɛrɛ kɔni ye ko attaque in yɛrɛ kɔni sera kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lutskville yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na. Ukraine ka autorité ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Kiev mara kɔnɔna na ni o ye Ukraine faaba yɛrɛ kɔni ye ko mɔgɔ kelen de joginna yen nɔ. Ko Zaporizhia région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cɛ dɔ ni muso dɔ olu yɛrɛ kɔni joginna nin yɔrɔ kofɔlen in na kabini attaque in yɛrɛ kɔni kɛra Ukraine jamana ɲɛmaa n'o ye Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ne ka kuma kɛ ka ɲɛsin o ko ma. A y'a yira k'a fɔ ko Russie filɛ ne ka nin attaque min kɛ ne ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma ko attaque in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka diɲɛ bɛɛ ɲɛ yɛlɛ ko dɔ kan. A y'a yira k'a fɔ ko attaque in y'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko cessez-le-feu ko Russie ale tɛ fɛ ka o yɛrɛ kɔni kɛ ko wa a tɛ fɛ u ka bɛn o ko ɲɛ kan yɛrɛ. A ye welemada kɛ ne ka ɲɛsin diɲɛ mɔgɔ yɛrɛ kɔni kan ko sanction minnu yɛrɛ kɔni ta bɛ Russie kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ale Volodymyr Zelensky a bɛ laɲini kɛ maaw fɛ u ka dɔ fara o sanction ninnu kan halisa u ka sanction da Russie kan u ka sanction da a ka sɔrɔko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni kan ni o bɛ se ka boli a ka pétrole ko ta fanfɛla la ka d'a kan ko pétrole ko in yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni Russie halisa ale bɛ se ka kɛlɛ kɛ ka ne ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni na. Volodymyr Zelensky ka kɔrɔfɔ la ko diɲɛ kɔnɔna na maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ fɛ bɛn ka kɛ yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan ne ka sanction ta Russie kama de ko Russie ka nin attaque in kɛra sababu ye ni bɛɛ lajɛlen ye ko kelen yɛrɛ kɔni faamu ka d'a kan ko Russie ka nin attaque in yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati min o y'a sɔrɔ Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye k'o kun ye laseli kɛ k'a bɛna na kɛlɛkɛminɛn camanw yɛrɛ kɔni bila ka taa di Ukraine ma walasa a ka se ka i lafasa Russie kama de. Min ye Russie ka maaw yɛrɛ kɔni ye tarata tɛmɛnen su juillet kalo tile 8 san 2025 olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump ka hakilina ye ni o ye k'a bɛna na kɛlɛkɛminɛn camanw yɛrɛ kɔni bila ka taa di Ukraine ma walasa o ka se ka i yɛrɛ lafasa Russie ka attaque yɛrɛ kɔni contre la. Russie ka maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko o ko in ma diya olu ye. O y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump kɔni ka kɛlɛkɛminɛnw cili ne ka taa di Ukraine ma ko ale de kɔni bɛ kɛ sababu ye ne ka kɛlɛ in tɔ la juguya de. Nka Russie yɛrɛ kɔni filɛ ne ka nin attaque kura minnu kɛ ne ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ ko attaque in juguyara kosɛbɛ ka d'a kan ko kabini Ukraine ni Russie ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni daminɛna ni o kɛra san 2022 fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Russie ale ma deli ka ɲɔgɔnna attaque kɛ ne ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma ko attaque in bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ États-Unis y'a yira k'a fɔ de k'a bɛna na kɛlɛkɛminɛn caman bila ka taa di Ukraine ma walasa a ka se ka a ka jamana lafasa Russie ka attaque yɛrɛ kɔni contre la. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na carili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.